Fransi keleno kaka kunafondilaw labɛn k'u bila Mali contre la. Fransi keleno kaka cidenw bila ka Mali buruja. Fɛn o fɛn no o ye juguman ye Mali kan, o ka ta k'o da lɛfɛ kɔnɔ k'o yanga k'o yakubaya. Fɛrɛ ni dabali ni jatigɛ fɛn fɛn bɛ se ka kɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ. Nka bu a défaut dɔ bɛ anw yɛrɛ la yan. Kunnafonidila minnu b'o baaraw kɛ bɔlɔlɔw ni fɛnw sanfɛ n'olu ye kibaruyaw don anw de bɛ tila k'o ta k'olu ci ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn jatigɛ n'a ye. An yɛrɛ fana kan k'an jɔyɔrɔ kɛ dɛ. Mali transition min filɛ senna nin ye, a b'o ni transition tɔ tɛ kelen ye dɛ. N'an tɛ bɛn an k'an sigi an k'a fɔ. Min tɛ bɛn an k'a fɔ. Min tɛ se ka ɲɛ an k'o fɔ ɲɔgɔn ye. Nka an kana to a ka tiɲɛ dɛ. Diɲɛ de ɲɛ jɔlen don Mali la nin waati in na. Diɲɛ de ɲɛ jɔlen don Mali la nin waati in na. Ne m'a fɔ a bɛɛ ka ɲi dɛ. Nka ɲuman minnu kɛra an k'an jija an k'olu sinsin. Parce que bi fɛn na Abu k'a bɛ ka ta ka kɛ gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ a sɛgɛsɛgɛ. O don ko an ni Gawoka dɔw masalala. U ko an ma tuma min na olu bɛ baara la barika taatɔ don. Nka u b'a Abu Damsigi maa minnu tun bɛ baara la barika na. U ko k'u bɛ mun ɲini fanga fɛ bi. U ɲɛ b'a la k'a fɔ Gawo marabolo caman na mɔgɔ caman bannen don ka taa faso ka baara kɛ. O baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen u k'a to olu ka baara k'o kɔnɔ yanni a tigiw yɛrɛ ka na. A yɔrɔw lankolon kana to. Gouvernement fana kan ka o lamɛn Abu ka taa kuma u fɛ. Parce que a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko siyako kɛlɛ de bɛ Gawo. Siyako kɛlɛ tɛ Gawo dɛ. Lakanabaliya kɛlɛ de bɛ Gawo. Lakanabaliya ko kɛlɛ de bɛ Gawo. Gawo lamininen don bi maaw la maa minnu yɛrɛ tɛ u tɛ Gawo yɛrɛ ɲɛlen fɛ. Donc fo minnu bɛ kɔnɔna na minnu bɛ fɛ ka baara kɛ olu ka lakana. Maa minnu bɛ yen n'olu ka hakɛw kan ka ɲini ka d'u ma olu ka do olu ma Abu. An ye kibaruya wɛrɛ sɔrɔ. An b'o sɛgɛsɛgɛli kan. O ye k'a fɔ barikani min bɔra Gawo a ka ɲɛsin an ka finitigiw ma. O labɛnw an b'o fana kan. O la n b'a fɔ u kana videonin tigɛ. N'i ye videonin tigɛ i t'a bɛɛ faamu. Kuma tɛ ɲɛ dɔn. Gouvernement ko ni Ala sɔnna a ma ko dɔgɔkun nata in k'an k'an sigi k'u filɛ. Maaw ko carte d'identité ko gɛlɛya an b'a fɔ maliyɛnw fana ɲɛna carte d'identité degun an yɛrɛ don fana an fana nɔɔni b'a la. E taara a fɔra e ye ko carte d'identité ye 340 ye. E pereselen don e ye 2000 bɔ k'a di Abu o kɔni tɛ olu nɔ ye dɛ. A fɔra k'i kan'a di. N'i y'a dɔn mission ni fɛn b'i bolo n'i ka carte d'identité date banna a falen i k'i ka fasodenɲumanya wale kɛ. Mɔgɔw fana kan ka u jeniyɔrɔ fin pour que jogojugu fana ka kɛlɛ o fana bɛ jogojugu kɛlɛli nɔgɔya. N'aw taara yɔrɔ yɔrɔ ni fɛn fɛn kɛra a y'a tigi ko fɔ. An bɛ tile min na bi ni mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i bɛ ko kɛ mɔgɔ la ka dogo o tɛ se ka kɛ. O kɛ man di. An ye justice ko f'u ye. Fantan ni ɲɛji. Fantan ni ɲɛji man ɲi dɛ Abu. Fantan ɲɛji ye bombe de ye. N ka karamɔgɔ dɔ ko ma ko maa tɛ se ka Ala tɔgɔ la kɛlɛ kɛ maa tɛ se ka kira tɔgɔ la kɛlɛ kɛ. Nka ni ko kɛra i bɛ Ala deli gundo ani kɛnɛ kan a k'a to a futinɛ ka tɛmɛ aw kan. Sinon n'i y'a kɛ Ala la ayi Abu maa tɛ Ala tɔgɔ la kɛlɛ kɛ. Adamaden tɛ se. O de la nin waati in na ko dɔw bɛ yen olu kun bɔlen don. A bɛna gɛlɛya dɛ. N'an ko tilennenya an kana tila ka fɔ k'u ye bulon siri dɛ. Parce que e filɛ nin ye e ka lunette bɛ ka dilan yɔrɔ dɔ la e bɛ ka fɔ ko ka arrangement k'a la. Kiba fana ko fo ka kasi ɲini ka d'ale ma. Parce que min bɛ sen na n t'a dɔn ni e bɛ k'a faamu.
e ma me dogo kun damna ko Côte d'Ivoire ko kala bina tanaka sura suyi anglo ma ko bina tanuka sura suyi ka bo Minusma na wa kelengele ne do de u bere bina ta de u kon bina na fofota Minusma ko de bana mene mo ko bala ka bina bante a bana di esigi ku ko ka kelege chaw de ka kono ni kelege chaw ta akono e be mbaraka tukuni yanu oche an fana ka jamana ɲɛmɔgɔ kun balo tigɛ hali ni Minusma be an yɛrɛ k'an jɔ an kolola ka baara mun kɛ o baaraw olu dɔ bɛ ka sigi sen kan nin waati in na o de ye la sécurisation des personnes et leurs biens ze an tɛna ka kɛlɛ kɛ ka taa dɛ an bɛ kɛlɛ ka kɛ bi munumunu salo dɔ sen fɛ Mopti mara la ni ye colonel Masawule Samake ye ale ni colonel Karim Traore olu taar'u bolo da misi bagan 600 kan ka fɔ ten parce que sagaw b'a la baw b'a la hali faliw b'a la a b'o bagan minnu minɛna mugujugu ni marifaw ni fɛnw san n'a ye nin yɔrɔ in na ne bɛ tubabuw lajɛ kuma dɔ la u bɛ tubabukan dɔ fɔ a b'u a tɛ ne kun minɛ ko désarmement c'est-à-dire ka marifa minɛ mɔgɔ la quoi yala a ka désarmement kɛ ka wariba ta ka don o la k'a fɔ ko pour que mɔgɔ a ye marifa dilan dabila dɔrɔn marifa bɛ dilan yɔrɔ jumɛn a bɛna musaka min don ko désarmement a ye marifa dilan ni jɔ dɔrɔn n'aw bɛ lafiya de nɔfɛ aw bɛ marifa dilan aw ko désarmement hakili ti baara kɛ nin yɔrɔ la dɛ ka na yɛlɛ n ka kuma na sa k'ale tile ka mpɛsobakaw fo ya ka belebele dɔ de bɛ yen a bɛ fɔ a ma ko mɔl minnu ko kari dɔ ale natɔ ka bɔ kayikaw fɛ yen min ye kari in ye ale kɔni an ka siraba fɔlɔ kan ale ye kasara kɛ maa minnu tun b'a kɔnɔna na o ye maa 29 ye maa 22 olu joginna 5 o ta ka jugu chauffeur kɛ ni parantikɛ ala y'olu ka kalifa minɛ u la a kɛra Kayi route nationale ale kan kilomètre 20 wagilu kilomètre 20 ka kɛ ni Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna ye kasara in a kɛra ye abu i bɛ l'épervier di manden dɔ a n'i t'a dɔn a f'i t'a dɔn kɛ manden sɛgɛ e t'ale dɔn a dɔnna k'e ma mɛn Kiledu la yan o Kiledu mɔgɔ bɛɛ bɛ épervier di Mambi Keita inspecteur kun do 3e arrondissement na yan waati kun gɛlɛyara a segira ka na sisan a k'an ka baara daminɛ nka a ka sɛbɛn bɛ polisi direction de la a ka baara ta sɛbɛn o de ma se ka sɔrɔ fɔlɔ sabula ale kun ti yan a kun taara faransi a segira ka na n t'a dɔn i y'a kuma mɛn wagati dɔ la Burama ka tununi ko affaire in na u kun y'a wele k'a ɲininka ale kɔni ta ɲininkali nɔgɔyara baara daminɛ k'a ka inspecteur ya baara kɛ i n'a fɔ a kun b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen épervier di manden k'a bɛ dugu la n'o ye Papa Mambi Keita ye a b'u yɛrɛ di Bamakɔ ka foyi